Nisɔndiya ye hanta i ka haw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan Mali golomasi tabaw ka san 65 na seli ɲɛbilabaaraw kama min bolodalen do ka bɛn janvier kalo tile 20 ma san 2026 u ye u ka défilé labɛnni fɔlɔw kɛ kunun alamisa janvier kalo tile 15 san 2026 génie militaire mɔgɔw ka 34e régiment na min tun ye minɛnen do golomasi tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma général de division Umar Jara fɛ ni o degeli ye golomasi taba 500 ni kɔ de fa ɲɔgɔn kan ka bɔ lafasa ni lakana ni golomasi tabaw ka kalanso yɔrɔ ni famaw y'a jira k'u ka sariyaw labato ka finiw don a cogo la ani k'u cɛsiri don in kama ni k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ka golomasi tabaw kɔkɔrɔma don. O kɔfɛ tajiko gɛlɛya ɲɛkɔrɔla la tajita mobili 400 de cunna Bamako kunu halamisa janvier kalo tile 15 san 2026 min kun ye ka dan sigi tajiko gɛlɛya la ni o bɛ ka nɔbɔ ka ban ni dɔ bɛ ka bɔ jɔlu la ani ko tajiw bɛ na labila sigida caman na faamaw bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi taji sɔrɔli la waati bɛɛ ni labɛn dɔ bɛ ka kɛ golomasi tabaw fɛ walasa ka siraw lakana ka ɲɛ ani ka fara jamana ɲɛmaw fɛnɛ sen donni la a la. Ni habore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na hamada mne Niger jamana kuntigi Général d'armée Abdourahmane Chani ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ kunu halamsani lamɛriki jamana ka lasigiden Madame Kathleen Fitzgibbon ye min tun nana kanbɛndi la ka kɛ ni a ka lasigidenya baara kuncɛli ye o min bɛ o baara in ɲɛma kabini san 2023 furancɛ fanga waatiw la ni lasigiden Kathleen y'u ka baaraɲɔgɔnyaw tanu hali n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw tɛmɛna Ɲame ni Washington ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni lamɛriki jamana ka golomasi tabaw gɛnni ye o ɲɔgɔn ye min kɛra Niger jamana ɲɛma caman ɲɛna bɛ dan sigi a ka san 2 cireya baara la ni o bɛ sira dayɛlɛ lamɛriki lasigiden kura sigili la. An b'a kuncɛ Burkina Faso Burkina lasigiden min bɛ Ghana David Kabiri ye ɲɔgɔn ye kɛ ni Ghana kalanko minisiri Aruna Idrisu ye walasa ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkafɔ sabati kalanko siratigɛ la u ka kumaw tun sinsinni bɛ musakaw nɔgɔyali kan Burkina kalandenw ye Ghana université publique la ani ka fara anglais fɔli nɔgɔyali kan Burkina. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.